Ok, donc avec Aïto toujours, hein. Avec Aïto réseau, problème bien, non? Voilà, donc, ma foli ba bula jena mun baka na jen wakati konna na alsa. Avec Aïto, an alevu damne na ritar la doni. Ma la nyini kunto ye, la nyini ye, an sega damne 21h. Voilà, mais réseau problème bien, non, donc c'est qui a fait que an sega damne jona. Voilà. Mun ta nyedon, mun chien folo do fana ka nga video na je. Aga don afo, yan te kuma foyi ka kɛnɛya kɔ bi an bɛna kuma bana dɔ kan n'an b'a wele hypochondrie ni dɔw b'a wele maladie imaginaire. Maladie imaginaire bana de don mais mɔgɔ caman t'a dɔn. Caman hakili la k'a fɔ banabagatɔ bɛna kuma bɛɛ ka banaw fɔ ka jate b'a fɔ olu bɛ banabagatɔ la wagati bɛɛ lajɛlen na, mais caman n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ i b'a sɔrɔ o tɛ. N bɛna misaliya dɔw d'i ma. Don la kan to lajɛli la, muso dɔ delila ka na n sɔrɔ lajɛli la. A y'a yira n na k'a fɔ bana sugu bɛɛ dɔ bɛ ale la. Bana sugu sugu ni b'a miiri diɲɛ kɔnɔ a dɔ b'ale la. A y'a yira n na k'a fɔ cancer o b'ale la, hépatite b'ale la, n'o ye biyɛndimi ye o b'ale la, sida b'ale la, furudimi b'ale la, tension b'ale la. A ye bana caman fɔ minnu bɛ ale la. Nka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ laɲiniw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tile damadɔ ɲɔgɔn kelen ɲɔgɔn na lajɛliw bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ foyi tɛ muso in na. Nka a tun bɛ ka fɛn fɛn fɔ a tun bɛ k'a bɛɛ miiri a kun de la. A don an ye fɛn kelen dɔrɔn de sɔrɔ a la n'o ye mura ye, n'o ye rhume ye, sinon fɛn wɛrɛ tun t'a la. O min tɛ juguman ye mais o de tun b'ale la o don, mais a yɛrɛ bolo diɲɛ bana sugu bɛɛ b'ale la. O bana in an b'a wele hypochondrie. A bɛ kɛ mɔgɔ minnu na n'an b'a wele les personnes hypochondriaques. Voilà. An bɛna kuma o de kan bi walasa i bɛ se ka kunnafoniya caman sɔrɔ o bana in kan. Nka mɔgɔ caman t'a dɔn, hali kɛnɛya tigilamɔgɔ caman bɛ yen nɔ u t'a dɔn k'a fɔ a bɛ yen nɔ diɲɛ kɔnɔ, hali n'aw b'a dɔn i b'a sɔrɔ u t'a maîtriser kosɛbɛ, u tɛ se ka fɛnba fɔ a kan. An bɛna kuma o de kan bi. Minnu bɛ ka lajɛli daminɛ aw ye hakili to an nana retard la dɔɔni, retard dɔ tun bɛ parce que réseau problème tun bɛ yen nɔ mais a réglé la, voilà aw ye hakili to o kama. Sinon sibiri o sibiri 21h wagati an bɛ live kɛ, an bɛ bana dɔ ta an bɛ kuma o kan. Ni ɲininkalibaw fɛ ni kuma b'a bolo k'a fɔ a bɛ se k'olu fɔ, a dabɔlen don o de kama walasa ne bɛ se k'aw ka ɲininkaliw jaabi. Semaine kɔnɔna na n bɛ video 2 kɛ ka taa ni sibiri, n bɛ video kɛ o video mana kɛ ni ɲininkali minnu bɛ yen nɔ n ka bɔ n'o bɛ ɲininkali minnu kɛ n b'olu fana jaabi n ka live kɔnɔna na walasa aw bɛ se ka kunnafoniya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na. O y'a sɔrɔ minnu siɲɛ fɔlɔ don fana ka lajɛ, ne tɔgɔ ye Usumani Yaya Ture. Yan n tɛ kuma foyi ka kɛnɛya kɔ, ne ye dɔgɔtɔrɔ ye n bɛ mɔgɔw dege kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman fana na. N bɛ kuma banaw kan, banaw taamasiyɛnw, banaw kɔlɔlɔ ani fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana jugu lase i ma. Merci Dado min bɛ ka n lajɛ nin wagati in na, n ka foli b'i ye yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la. Merci et merci. Voilà. Ok, donc an bɛ taga halisa hypochondrie komi n y'a fɔ cogo min na, hypochondrie n'o ye maladie imaginaire ye. O bɛ fɔ mɔgɔw ma, mɔgɔ minnu n'o y'a sɔrɔ u bɛ hami wagati bɛɛ lajɛlen na an'u bɛ jɔrɔ fana u ka kɛnɛya la wagati bɛɛ lajɛlen na. Fɛn fitinin mana k'u la dɔrɔn u b'a jate ko bana dɔ de b'olu la. Aw bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ don u yɛrɛ ka adamadenya la. O de bɛ wele k'a fɔ hypochondrie n'o ye maladie imaginaire ye. A bɛ kɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu bɛ fɛn o fɛn ko ni fitinin dɔrɔn i b'a sɔrɔ o b'o jate koba ye. A bɛ sɔrɔ kun dɔw de fɛ, o kun o dɔ ye mun ye? A bɛ kɛ mɔgɔ la ka caya mɔgɔ minnu ni bana dɔ delila k'u sɔrɔ, o bana in mɛnna u la, bana in mɛnna fɔ ka dama tɛmɛ, ni o bɛ kɛ sababu ye u siran bana ɲɛ,
uno walen ko fo banana mona bo banana ko ma fete wa nu bora sama woro frache nu boro banana ewere bulu bana bana bina uspen fe man usoro u banana to lado wala bana wara bi na to lado ko ke sa winu be sran bananya ko sebe wala fen fiti mona kula dron u be sran ga fo o bula fen o bula an fana usoro fen woro fana fe o fen woro do mi iwa soro avec mo gola mo on fa nu mo on kaduye wala o kelfe mo godo nalo wa kalfa minala obisa sawiye obesu sayam mana ke unya koro o kama obisa fion fe no kera ulu re bolo kulub nasa fen fitino kera ulu bolo kulub nasa do be jor wati bela jenna obisa wati bela jenna ka fo ubnasa do ta be soro fana fe abisa soro fana wantourage no sigoroi o sigoro o moy ni mo gom berle no nyona ni o no luté nyon famia o sebe walma nan tiga mo do be o mo la walma no ni mo be nyon ka ni mo benente walma bu le kuna ko le mandi mo yi o sera ni asoro tugo do fana yi so tugo wala fana bala tuni mo on be no asoro o yewi yu joro no wirama o sera no wirama naturellement o tiga mo akela di ko lu fana soro ani mo gom be kun fitin do o sera ke ko bay wala kun fitin do o sera ke ko bay o tiga mo akela di ko lu fana soro ko sere doni ya kunge muru bi sera ara de afsega mo chama soro to be mina hypochondrie ama wole maladie imaginaire afsega famia tamashia no ribala atamashia do mu atamashia msira soro sera chama fe tamashia chama ne bi no mu sera ira ka bi ara dina atila mo wa doni ga gilan go sere na soro ni esperance batila kene ya sera ka atamashia na losoro atila mo kuma be abo fendo balila mabe nama fo ko lo badimi abo farbe kalaya wala be fono wala be nyana mini wala ko no badimi wala ko badimi wala sema dimi wala mura balila wala soso wala kuma be on be fendo fo o soro go daire la na fion fen yi tilila wala na fion fen me radio la wala na fion fen me barokero la wala na fion fen yi journal la ko me journal la ube ga me kuna funya sara sa me réseaux sociaux ga na e bana yeno na fion fe yeno donc abo fuko nyona balela misala ni mo min ko tele la ko fendo ba ko kono dim balela aba sigilento abo fuko kono dim fana be alela voilà donc oui atamashon yi ba soro kuma ba tikila mo be amira kuna ok merci beaucoup Daro merci beaucoup voilà donc ok voilà d'accord avec toi la paire ouais oui oui effectivement c'est comme ça d'ailleurs il y a famille voilà donc c'est la siran dugu voilà joro dugu aussi avec ça oui ablaila il y a faut qu'abdana madina voilà donc il y a faut banam do ma faut hypochondriaque avec ça dans madina qui au jugala ma be va sur article mo be fendo miri ayre kuna afo bari la en réalité va pour faut itala voilà fendo min ka tian ko sebe adama dona voilà information nous faut ça non yo ta tigla mo ben bela jene jati question jana ko sebe ni ngali mo fe absega ni ngali ke wala mun ko kanaje nya wala chama be kala jeli ke mo ta question posée ni question be no akuna kan chaya ko be bana da folente ko sebe matika ba ko sebe ara ko mati fo ka chaya voilà c'est l'occasion voilà donc ni ngali mo fe sebe ba ni ngali ke mo jabi voilà donc ara do bana o bana suurido mais adoninte ko sebe a chamana mo chama so da docteur sola docteur ube la jeri ke ko sebe c'est que l'ube ke waru be tien on be perdu mais ko fe bina ka fo fo ti non en réalité il m'a fait on fait que va so ka kan julta be ke so julta fo ti yala radio be ke radio fo ti yala analyse sugu abe se ka ke
mais il va sɔrɔ foyi tɛ y'u si la voilà nka i b'a sɔrɔ foyi wɛrɛ tɛ n filɛ ka min fɔ a caman na i b'a sɔrɔ o de don banabaatɔ bɛ mais mɔgɔ minnu b'a dɔn banabaatɔ bɛ ka minnu bila a kunna a docteur minnu b'a dɔn n bɛ siransi bolo ni banabaatɔ na i b'a sɔrɔ u tɛ fɛn ɲɛnama foyi d'a ma u bɛ fɛn simple dɔ d'a ma paracetamol walima voilà walima fɛn simple dɔ dɔrɔn u b'a d'a ma voilà je viens médecin même ni mɔgɔ min nana n'a y'a dɔn k'a fɔ ni problème b'a tigi la i b'a sɔrɔ bɔnbɔn dɔ tun b'a bolo mais c'est rare dans les marchés a b'o den kelen ta a b'o da a b'o den saba a b'o den kelen ɲɔgɔnna ta k'a b'o kunu tile kɔnɔ siɲɛ kelen dɔrɔn et puis c'est tout après une semaine après a tigi bɛ na a b'a fɔ ko foyi t'ale la et puis c'est fini voilà donc fɛn dɔ don a faamuyalen tɛ kosɛbɛ c'est pour cette raison n y'a fɔ n ko n bɛ kuma kan walasa aw bɛ se ka kunnafoniya caman sɔrɔ n ye kun minnu fɔ sisan nɔ ani ye taamasiyɛnw fɔ sisan nɔ olu bɛɛ y'a taamasiyɛnw dɔ ye voilà mais ni a ma furakɛ ni a ma dɔn joona ni to kɛra o cogoya la i b'a sɔrɔ kɔlɔlɔw a bɛ se ka na n'olu ye voilà kɔlɔlɔw dɔ ye mun ye a bɛ se ka na ni gɛlɛya ye kosɛbɛ a tigi ka adamadenya la a dɔ la i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ani mɔgɔ si tɛ bɛn voilà donc n y'a yɛrɛ ɲininka a b'a fɔ bɛɛ b'ale mɔgɔ bɛɛ b'ale juguya la mɔgɔ si t'ale fɛ walima i b'a sɔrɔ a b'a fɔ tuma bɛɛ adamaden dɔ ni ale man di voilà walima dɔ bɛ ka ko dɔ k'ale la voilà donc ni mɔgɔ ye fɛn fitinin fɔ a b'a fɔ ko b'ale la tuma bɛɛ a yɛrɛ bolo ale ye banabagatɔ mɔgɔ ye a yɛrɛ bolo ale man kɛnɛ tuma bɛɛ ale bana dɔ da a yɛrɛ la i b'a sɔrɔ a bɛ se ka ni gɛlɛya wɛrɛ i b'a sɔrɔ tantigɛ a tigi yɛrɛ bolo yɛrɛ ka occuper a yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ ɲɛtagaw la a ka wari ɲini siraw ma ka occuper a ka famille la walima ka occuper a la cɛ la ou a muso la a tigi ɲɛsinnen bɛ k'a yɛrɛ dɔrɔn de ma ka d'a kan a yɛrɛ bolo tuma bɛɛ ko bana b'ale la tuma bɛɛ a yɛrɛ b'a jate ko fɛn dɔ b'ale la o kama a bɛ taga yɔrɔ bɛɛ tuma bɛɛ a ye a bɛ dɔgɔtɔrɔso la bon tubabula i b'a sɔrɔ a bɛ minnu bɛ tubabu jamana kan i b'a sɔrɔ tuma bɛɛ u bɛ taaliw la u bɛ fɛnw na lajɛliw la wala minnu b'an fɛ yan farafinna dɔw bɛ taa u ta lamɛn dɔw fana i b'a sɔrɔ tuma bɛɛ u taa moriw fɛ yen u taa sumaw fɛ yen nɔ u taa bugurdalaw fɛ yen nɔ u taa dɔgɔtɔrɔso la u taa fan bɛɛ i hali bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko lajɛliw kɛ u taa fan bɛɛ ka d'a kan tuma bɛɛ olu b'a ɲini k'a fɔ ni bana b'olu la walima ni bana t'olu la olu yɛrɛ t'o dɔn mais u yɛrɛ bolo kɔni u yɛrɛ sɛbɛntiyalen don k'a fɔ ko bana kɔni b'olu la voilà n'i y'a fɛn fɛn ɲininka a sɛbɛn a kɛmɛ sara la i b'a sɔrɔ a bɛɛ b'a fɔ ko bana b'a la u yɛrɛ bɛ miiri bɛ bana min na u b'a fɔ k'o de b'olu la i mana fɔ cogo o cogo u b'a fɔ k'o de b'olu la sɛgɛsɛgɛliw mana yira cogo o cogo u b'a fɔ k'o de b'olu la donc n'an b'o tigilamɔgɔw de hypochondriaque a bɛ se ka na n'o gɛlɛya ye a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ bɛ se ka na n'a ye k'a kɔnɔna na tuguni bɛnbaliya n'a se a kɛrɛfɛmɔgɔw bɔlen kɔfɛ a tigilamɔgɔ a bɛ se yɔrɔ dɔ ma n'a juguyara ka juguya yɛrɛ ye angoisse bɛ na jɔrɔjugu bɛ na a dɔw la yɛrɛ a tigilamɔgɔ yɛrɛ dɔw b'u yɛrɛ faga yɛrɛ voilà dɔw bɛ se ka t'u yɛrɛ faga parce que u b'a jate olu ye ala olu da bana de kan olu mana hɛrɛ kama diɲɛ kɔnɔ olu na tɔɔrɔ dɔrɔn de kama n'o don olu b'a bɛɛ ban siɲɛ kelen u b'u yɛrɛ sɔrɔ donc o bɛ se ka na ni a kɔlɔlɔba ye kosɛbɛ ok merci beaucoup encore pour la question voilà ɲininkali diyara n ye s'il vous plaît docteur hypochondrie peut causer la fatigue oui bien sûr hypochondrie comme il y avait hypochondrie a bɛ se ka na ni fɛn bɛɛ ye voilà a bɛ se ka na ni sɛgɛ ye c'est-à-dire que bon hypochondrie yɛrɛ ta hypochondrie c'est-à-dire que en réalité bana tɛ i b'a fɔ bana tɔw bɛ cogo min na c'est-à-dire bana tɔw bɛ min bila a kun na o de y'ale ye quoi voilà pour que i ka se k'a faamuya bana tɔw min bila a kun na o de y'ale ye bana tɔw mana bila a kun na k'a fɔ a sɛgɛnnen don a bɛ na ni sɛgɛ ye a yɛrɛ bolo c'est-à-dire psychologiquement hakili yɛrɛ la ale sɛgɛnnen don quoi donc ni hali la n'i sɛgɛnnen don donc c'est comme i sɛgɛnnen de don voilà a bɛ se ka ni fɛn bɛɛ hali ni min tɛ sɛgɛ dɔrɔn ye ɲɛdimi o tulodimi o kɔdimi o kunkolodimi o c'est-à-dire hali bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na hypochondrie bɛ se ka na ni o bɛɛ lajɛlen ye voilà n bɛ a ɲini ɲɛfɔli dɔ kɛ don dɔ la bonsoir merci Sissoko merci beaucoup bienvenue voilà merci Sissoko bienvenue a diyara n ye kojugu voilà donc ni ɲininkali m'aw fɛ a bɛ se k'a fɔ voilà donc an bɛ a ka ɲininkaliw jaabi voilà waati dɔ la don dɔ la ka ne to n bɛ misaliya dɔ d'i ma don dɔ la ka ne to urgence la garde la ça trouve que n ma kɛ docteur yɛrɛ fɔlɔ n bɛ interniya la voilà donc don dɔ la jeune fille dɔ delila ka n'an sɔrɔ yen nɔ a jeune fille a ye min kɛ a bɛ taga n ka segin la urgence kɔnɔ a bɛ 3 mois bɔ voilà don o don a bɛ na a bɛna fɛn dɔ fɔ a yɛrɛ la mais chaque fois n'an ye lajɛli kɛ lajɛliw b'a yira ko foyi tɛ yen nɔ
a kuma bɛ a bɛna ko kɔnɔ b'ale dimi wala b'a ko kɔ b'ale dimi a bɛna da ka kolonkolon ka kasi ka fan bɛɛ kɛ mankan ye ka yira k'a fɔ dimi b'ale kan parce que ale bɛ sa ten mais kuma caman donc n'i y'a ye a hinɛ b'i minɛ anw bɛ a lajɛ an b'a ye douleur a yɛrɛ kɛcogo a bɛ ka signe bɛ yira signe b'a yira ko douleur fanga bɔ a kan jusqu'à ce que an bɛ morphine k'a la pour calmer sa douleur bon n'a y'o kɛ a b'a calmer a bɛ taa 3 jours après a bɛ tila ka segin ka na tuguni pour le même problème mais an ye scanner kɛ ka lajɛli sugu bɛ kɛ jolitaw fɛnw bɛɛ mais i b'a sɔrɔ chaque fois foyi tɛ y'a la mais c'est plus tard maintenant a faamuyara k'a fɔ fɛn mun tɛ a la mais c'était une hypochondriaque. Voilà. Donc, c'est que dire que a tigilamɔgɔ na fɛn fɛn bila kunna o dɔ de don. Voilà, walasa a bɛ se k'a faamuya cogo min na. Voilà. Donc, fɛn dɔ don a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman de ye komi n y'a fɔ cogo min na an bɛ se ka na an ka débat kɔnɔna na. Voilà, donc maintenant n ko an kun bɛ yɔrɔ min na dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye dɔw b'u yɛrɛ faga yɛrɛ ka d'a kan olu ka kɛ toujours olu dara bana de kama. Ok. Voilà. Mais hypochondrie an bɛ se ka an yɛrɛ kisi a ma fana. Et puis, on se a rekishama, on se a traité fana. Voilà, mino lunya foi, c'est ça non. Gaussou, merci beaucoup, Gaussou. Voilà, merci beaucoup, Gaussou. Voilà, merci. Voilà, bonsoir, Dr. Touré. Voilà, pour ce thème si important. Voilà, que beaucoup de personnes sont éclairées. Voilà, ok, c'est vrai, merci, sans doute. D'aider non seulement la manière préventive, aussi curative. Ok, merci beaucoup, c'est Koulibaly, merci. Voilà, donc effectivement, parce que ça me doit donner. Voilà, ça me doit donner. Voilà, ça me doit donner. Enfin, il y a quelqu'un qui se fait. Mouni, Kenya, Tiglamoro, et lui, il est chamanta, comme il y a que c'est lui chamanta donc. Voilà, donc à plus forte des raisons, Mourou Kenya, Tiraka. Olu k'a dɔn a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ voilà ok voilà donc comme y'a fɔ cogo na moyen de prévention b'a la moyen de prévention o b'a la voilà moyen de prévention o ye jumɛn ye bon n'a sɔrɔ mɔgɔ min b'o cogoya la walima n'i bɛ mɔgɔ dɔn mɔgɔ min b'o cogoya la a bɛ ɲini a tigilamɔgɔ fɛ a ka fɛnw kɛ fɛn minnu n'o bɛ se ka hali lafiya i b'a sɔrɔ ni a bɛ ka ninnu bila a kunna a kana to ka fɛnw lajɛ fɛn minnu bɛ se ka a hali lajigi banaw la wagati kɔnɔna na ni n'a sɔrɔ minnu ta sɔrɔla saya de fɛ wala minnu ta sɔrɔla bana de fɛ wa a bɛ se k'i ma yɔrɔ ma jan ka bɔ kunnafoni jugu n'a ɲɔgɔnnaw ma ani fana a kana to k'a yɛrɛ hali jigi fɛn jugu la k'a fɔ k'o b'ale la donc o bɛ kɛ mun ye walasa o ka se ka kɛ f'a tigi ka fɛnw kɛ fɛn minnu bɛ se ka a yɛrɛ hali lafiya voilà o dɔw mun ye a bɛ se ka sport kɛ n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye a bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ fɛn minnu yɛrɛ ka d'a yɛrɛ minnu bɛ se ka hali lafiya minnu bɛ se ka ɲina a ka stress in kɔ a ka hami ancienneté in kɔ voilà donc o bɛ ɲini a tigilamɔgɔ fɛ kosɛbɛ walima a ka mɔgɔ ɲini ani mɔgɔ min bɛ se ka baro kɛ ani mɔgɔ min bɛ se ka halinafalenw kɛ ani mɔgɔ min bɛ se ka kuma ni ɲɔgɔnya kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛla la a bɛ se ka halinaw di mɔgɔ ma o fana bɛ se ka kɛ sababu ye o fana bɛ se ka kɛ sababu ye k'a tigi hakili lafiya fana olu bɛɛ ye système ye siraw ye a tigi bɛ se ka min kɛ walasa ka kisi hypochondrie problème ma n'a sɔrɔ bɛ mɔgɔ dɔn fana k'a fɔ a ye mɔgɔ min na o mɔgɔ in il faut a ka o mɔgɔ sɔrɔ a ka i ka kuma e min y'a faamuya sisan i ka taa kuma a tigilamɔgɔ fɛ i ka tigi la faamuya k'a fɔ a bɛ ka fɛn caman min fɔ i b'a sɔrɔ o bana tɛ a la donc i b'a n'a faamuya k'a n'a hali yira ɲɔgɔn na o bɛ se ka kɛ sababu ye ni o bɛ se ka dɔ bɔ o caman bɛ se ka bali fana walasa a kana kɛ parce que hali sigi o de y'a prévention ye wala hali bɛ se ka sigi wagati cogo bɛɛ lajɛlen a tigilamɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min na a bɛ se ka fɛn kɛ fɛn minnu ka d'a yɛrɛ ye fɛn minnu b'a hali lafiya minnu bɛ se ka an ɲina bana in kɔ walima bana in yɛrɛ kana n'a minɛ fana mais traitement fana b'a la a bɛ se ka traiter fana o traitement dɔ bɛ se ka kɛ cogo di minnu bɛ traitement in kɛ mɔgɔ minnu ka baara bɛnnen don hali banaw furakɛli ma walima médecin généraliste n'an b'a fɔ les psychologues voilà les psychothérapeutes
olu b'a furakɛli kɛ walima médecin généraliste. Ok, Sissoko, merci beaucoup pour la question. Sissoko ɲininkali kɛ, une explication, diabète, voilà. Voilà, moi, je vais faire une fois diabète kan. Voilà, donc je sais qu'à fond. Voilà, question, voilà. Bon, niveau diabète type 1. Bon, diabète type 1, vraiment, il y a diabète, après, on va continuer le débat au fait. Diabète type 1, voilà, il y a diabète type 1, comme ma question précisée. Voilà, donc diabète type 1, oui, diabète mi, n'avait démission de mille ko sebe. Soit ni sambi nani en duruche, démission à vous de sera ko sebe. Maintenant, si vous avez un bilan de l'Ukraïne, donc Mohamed n'a diabète type 2 qu'on a. Mais quand on a diabète type 1, oui, allez insuline dépendant. Donc on a le cas, insuline te la bla farso, oui, insuline te la bo, pancréas rola, kana farso qu'on a. Voilà ça, sugorum binoni lu nana joli sera fait, voilà ça ko lu doya. Voilà sugoru ga sera miskilu soro chugumina, voilà ça ga sera fa soro. Ni o insuline no te ka bo donc walima n'o bɔta n'o ka dɔgɔ fo ka dama tɛmɛ o la an b'a fɔ o ye diabète type 1 mais avec les denmisɛnninw de fɛ yen kosɛbɛ. Contrairement au diabète type 2 est non insulinodépendant. Donc olu kama diabète type 1 n'ale mɔgɔ min sɔrɔ a furakɛli la insuline de bɛ utiliser kosɛbɛ. Mais diabète type 2 don n'ale mɔgɔ min sɔrɔ insuline caman na o tɛ utiliser a fanba o bɛ kɛ ni furaw de n'o ye comprimé ye. Voilà, donc o bɛ kɛ ni comprimé de généralement. Donc furakisɛw bɛ ta et puis a bɛ tɛmɛ n'an b'a fɔ les ados, les antidiabétiques oraux, donc olu bɛ ta o la kosɛbɛ. Donc diabète type 1 ani diabète type 2 kelenw tɛ. Voilà, mais a bɛɛ diabète de ye. Voilà, donc n'i m'a faamuya ou bien n'a sɔrɔ i fɛ ka ɲininkali wɛrɛ min kɛ i bɛ se k'o kɛ n'Ala sɔnna n bɛ jaabi fana. Ok, merci. Donc traitement, on va mettre un traitement kan. Voilà, donc on a pour le bon merci beaucoup. Voilà, merci malgré le retard, Alta, Mokoboga Suligue. Voilà, mais Inch'Allah, samedi nato, amina kuma, Angenika. Parce que tu m'as dit que on a kuma Angenika, na direct Angenika, parce que ni ga chongu bulu ka fo. On veut faire na chama soro Angenika. Parce que Angine fana ye bana min ɲɔɲalen don anw fɛ yan nɔ kosɛbɛ farafinna Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Donc a bɛ jamana caman fana na cogoya kelen na, a bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ. Donc an ka kuma o kan, an ka ɲini a bɛ sɔrɔ cogo min na parce que mɔgɔ caman erreur kɛ. Wala ni Angine bɛ minnu sɔrɔ u t'u kan wusu walima ka taa anti-inflammatoire ta n'o ye funu jiginnaw ye. Olu ye erreur ye n'a bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ n'a bɛ se ka na ni gɛlɛyaba ye, n'a bɛ se ka na ni Angine complication ye. Donc an bɛna kuma o kan, an bɛna baro k'o kan. Et samedi nato 21h wagati. Voilà, comme n'a fait cogo min na bi samedi na 21h a kan ka daminɛ nka réseau problème tun bɛ yen nɔ, connexion problème tun bɛ yen nɔ, connexion tɛ ka stabiliser. An y'a daminɛ 21h a tigɛra et puis n tila ka lancer tun deuxième fois a tigɛra, donc fo troisième fois réseau ko sɔrɔ ka ɲɛnabɔ. Voilà, an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ o la, a bɛ hakɛto o la aw minnu bɛ k'an suivi, aw minnu ye n ka abonné ye. Merci beaucoup encore. Voilà. Donc, M. Barry, merci beaucoup Barry. Voilà, bonsoir docteur, merci pour les informations. Merci beaucoup Barry. Voilà, donc, Foufouli Diana Kosebe, voilà, donc, Nini Ngalimbi fait Barry, voilà, bienvenue. Voilà, c'est gagné Ngaluke, Mi Ojavi, voilà ça. Observe Nafuna Chamasoro, Kenayaka, Kadaka, Fouiti Kenayabo. Kadaka, ni te Kenaya la Foudero. Fɛn fɛn fana n'i y'a sɔrɔ n'a tɛ nafalasi i ka kɛnɛya ma fu de don ka d'a kan ni fɛn fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ n'i ma kɛnɛya ɲuman sɔrɔ a komi i ma foyi sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Fɛn fɛn n'a b'i bolo diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ se ka tunu a ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ sɔrɔ, a kɛra so ye, a kɛra mobili ye, a kɛra fini ye, a kɛra muso hali n'a kɛra den, a bɛɛ bɛ ɲɔgɔnna bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ fo n'a kɛra nin ye. Nin ye kelen pe dɔrɔn de. Donc n'o taara dɔrɔn o y'a bannen. O la kɔni tagala kɔni o ye lahara taga de, Ala k'an bɛɛ n'o cɛ janya, Ala k'an bɛɛ kisi o ma. Voilà, donc walasa ka se ka kisi o ma nin kelen in b'an bɛɛ bolo, an ka se ka hali don o la, an ka se ka o bɛrɛ bɛn k'o tɔbɔtɔ. Donc o tɛ se ka kɛ cogo si, f'an ka hali to an ka kɛnɛya la, an ka hali to an ka santé la n'o y'an ka kɛnɛya ye, walasa an ka kisi bana jugu ma. Walasa o fana ka se ka kɛ, o tɛ se ka kɛ cogo si f'i ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ kɛnɛya kan.
i ka lafaamuya i ka dɔn min ka ɲi i ka dɔn min man ɲi. N ka chaîne yɛrɛ a dabɔlen dɔ de kama ka mɔgɔw la kunnafoniya o cogoya in na walasa mɔgɔw bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na walasa bana caman bɛ yen nɔ a bɛ mɔgɔw sɔrɔ erreur parce que u yɛrɛ ka kɛwalew erreur de bɛ ka kɛ donc erreur bɛ se ka dɔgɔya cogo min na walasa adamadenw bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogoya bɛɛ lajɛlen na o kama n ka folibaw bɛɛ lajɛlen minnu bɛ kan suit ni wagati in na. Voilà, Sissoko ɲininkali wɛrɛ kɛ Sissoko, merci beaucoup, merci. Mes diabète 1 et hypoglycémie sont les mêmes. Non, non. Voilà, donc, diabète 1, elle n'a pas beaucoup, c'est une question posée. La question posée, non seulement, la question posée, mais moi, je non, ni au la lamine que ma c'est o fana b'a nafa sɔrɔ o t'a bannen chaîne YouTube avantage wɛrɛ jumɛn ye tuguni même 100 ans après même 200 ans après ka sɔrɔ waati hali n'a sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ waati ni vidéo kelen ni live kelen bɛ to net sanfɛ même 400 ans après dɔ bɛ se ka na a lajɛ o bɛ se ka ni kunnafoniya in sɔrɔ o bɛ se ka lamɛn fana a bɛ se k'o tigi nafa o bɛɛ bɛ kɛ o bɛɛ sababuya ye e ka question ye o bɛɛ sababuya ye e ka ɲininkali ye ani ne bɛ jaabi min d'e ma. Donc, on va y avoir fort. Il y a qui est né, qui va qui m'a au fanaï. On va encourager la question posée. Voilà, ça va pour nous faire un sur le Kenya. Merci beaucoup. Voilà, donc, diabète type 1 en diabète type 2, est-ce que qu'il est où? Diabète type 1 en diabète type 2, il est où? Et à ça, pour la diabète type 1 en hypoglycémie. Voilà, excusez. Diabète type 1 en hypoglycémie, qu'est-ce qu'il est où? Diabète type 1 en hypoglycémie, qu'il est où? Diabète type 1, comme il y a un insuline dépendant. O y'a dama bana de hypoglycémie o y'a dama bana de voilà mais diabète bi se ka na diabète généralement n'a fɔra diabète bɛ sukaro bɛ yɛlɛ parce que insuline bɛ bɔ fari la insuline bɛ bɔ pancréas yɔrɔ la ka na joli siraw fɛ ka na walasa ka na farisogo la ka don cellule la walasa muscle la walasa bɛ se ka fanga sɔrɔ ni o insuline tɛ bɔli kɛ sukaro bɛna caya bon ni sukaro cayara hyperglycémie bɛ na ni hyperglycémie de nana o de ye diabète type 1. Maintenant, l'hypoglycémie, il y a son sucre de doya. Voilà, il y a son sucre de doya. Voilà, mais de la vidéo qui est hypoglycémique, voilà, ça veut dire que l'hypoglycémie est vraiment familière. Mais nos vidéos qui sont là, sont là. Donc, là, on a barreau de fanaka. Voilà, ça veut dire qu'on a fait un chance sur l'hypoglycémie fanaka. Parce qu'on a fait mis, n'a donné un voilà, merci. Bon, alors, toujours là. Voilà. Ouais. Voilà. Donc maintenant, comme il y a votre là, diabète hypoglycémie fana votre là, on a vu que hypoglycémique. Voilà, ça c'est qu'on a fait un sur alta hypoglycémique. Voilà. Merci. Maintenant, et désolé, du retard. Merci, j'aimerais connaître les causes de l'hypocondrie. Ok, merci beaucoup. Il y a un retard là, mais retard tension non. Voilà, kala an bebe yanno kenya fro chugo nyane kama voilà doni na wati am se ga bismillah munu fana buga la je o fana bi se ga voilà donc kama ni a kunfo voilà ni kunfo voilà donc ni a kunfo kum se ga nani hypocondrie voilà donc ni fo mais merci beaucoup c'est ce que vous voulez merci merci si satisfait docteur. Donc ni kunnafoniya ɲuman sɔrɔ ni y'a faamuya fana o diyara n ye kojugu voilà parce que ne bɛ yan aw de kama walasa kunnafoniya ɲuman d'aw ma wagati bɛɛ lajɛlen na voilà donc hypocondrie mun de b'a la bon komi n y'a kun fɔ a kunba dɔ ye mun ye n ko ni bana jugu ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ n'u bɔra o bana in na u b'a fɔ n'u bɔra sama wolonfila cɛ bamanankan na u fɔ cogo min na donc ni u bɔra o bana in ɲɔgɔnna na u bɛ siran o bana ɲɔgɔnna wɛrɛ kana n'u sɔrɔ o kama ni fɛn y'olu sɔrɔ dɔrɔn olu b'a fɔ ko bana de bɛ ka na olu ma walima bana wɛrɛ bɛ ka na olu ma u bɛ siran kojugu bana ɲɛ u bɛ jɔrɔ u bɛ siran bana ɲɛ tamasiyɛn fitinin dɔrɔn u b'a fɔ ko
bana ba fu mangene be bana ro galon ta da wera la ka tro fu tu la no wera ta ka fo buga bana imaginer ga da wera la lo sa to yi hypochondrie wal ma maladie imaginaire o ya ku doy akuma do fana mu ni mi fo ka teme mo mi fana ni so mo do bi wal ma ikra mo do mo ka di ko jugo na lo do ka kalfa minala donc ibe sera o no na kana ni soro donc ibe sera saranye donc ibe sera o no na kana ni soro donc fen fitin dron wa soro ibe joro ka fo ni we bana de ibe tire la je kuma be docteur sula wal ma muru fe sumo fe yoro in la je le kero ibe saka yino wala sa ika la je juna wala sa saya kana ni soro afika soro fana sigida fe ini mo ko mi nyoko mo chambe ne wasoro yoro la wi sigile yoro mina su bana na we kera la we sigida la wi signyoko wasoro wal ma wire ga dukon na wire bulu ni mo shi mandi mo shi to lu fe lu kuma ni mo shi be bulu juguyala donc be to miri ne la ka foni fen fini gala ron wayi ka fofo ko ni nyona bulla wa fo banado blale banado bulu la do wuli ka ta ni juna ka fo na so banay tulu la no wire mu ta tanay ko na so le sigala ka bulale wa ta de ka fo adu la redi kada wulu le sigre no ka ni kero la da tunu banay yolu so voilà donc o minana akolo bay fana o de sigana ni soro tu wado fana mo do fana bi raso naturellement la soro wu segane naturellement ya soro wu joro wirema wi hami wirema o kadi gol mo su fana soro mo do fana bi no ya soro on fi den do bogo ko bay voilà akadi gol mo su fana soro ko sabe ni ya kumbaw ye mun segana ni hypochondrie ni wala say ka famia jesti sugo e mishi bari voilà donc abo chugade la wala na wami famia ta wala donc amia no wala ka ka bananga ka famia bana sukumindo mana video fana kaka alsa ako kuna funya soro hypochondrie ka mabe wakati de la jenena wala sa also mo mun bino wala mo mi refa na ba don na ya ka fo avec a fen fitin drona fon fe yi abu daire la na yi fon fe yi yoro wala ni mo na ka bana kuma re boru atila mo re wala se de ba soro atila mo ni don na ka bana kuma boru ba yedron ni don na fo takare mangene kale kungulu ba dimi kale ko ba dimi wala don do fo no tikitara o do go du se ya fo kale kungulu ba dimi kale ko ba dimi am soro wo chama bo chugala no ya bala ka we wal ma am so ye wala don a chama fe abulu funa mo ko wana kadi gulu funa soro ko te wala bo de chama be no soro lu te fra sa jona voilà donc c'est un peu ça voilà donc maintenant un traitement oui on a hypochondrie un traitement faux le traitement qu'on a un traitement na voilà traitement na donc mun ga spécialité halla bano frakeli mo le wa frakeli ke kachaya no psychologue ani psychothérapeute le wa frakeli ke kachaya même médecin général su fana bi joro bala même internesiu lu joro bala ala gatila mo be from na ko sebe from be na wuli les antidépresseurs voilà donc lu se ga datigila mo ya na jugara ko sebe ni solution le tega sura wala sa gatigi hali sigi wala sa gatega lancha wakati lu from se ga wakati kunguru ni kama mais frote ga foga be dama jusqu'à jamais walma foga be dama foga ta sa ga jenda ba ma hote ko donc be dama wakati kunguru ni kama wala sa sona ga ya solo voilà l'antidépresseur se ga des tranquillisants fana se ga di voilà donc comme mes réseaux quand il frotte au traiter là voilà c'est le nom général voilà donc voilà ça va se ga famia voilà pour que mo bana automédication qui est première fois ça donc c'est la fois sangata parce que on a la docteur Sola qui n'est pas lui fait un nous maino voilà la famia ni haili merci beaucoup voilà donc merci et courage Barry merci beaucoup Barry voilà Barry merci beaucoup et Megacef ouais donc c'est un grand labo voilà donc vous avez effectivement et merci beaucoup Barry merci pour le suivi adjara ko digo voilà ok alsa ame taranya dibayi voilà donc ni a de frontal chugo ni foene mais la dikambe non nam sego fo alsa ou fra un fait fo ou fra luka wala c'est sega maladie imaginaire no hypochondrie e ga sega famille alsa bana sugumindo sega na nimi ana wadina anyolu fo tamashe unu bala anyolu fo kolon unu bala ko ga se sa roma anyolu fo sega minke fana wala ka akana de soro anyolu fo uwe wana sega minke
walasa mɔgɔ minnu n'i b'a dɔn ka b'olu la i bɛ se k'olu fana dɛmɛ cogo min na an y'olu fɔ voilà donc caman ɲininkali kɛ jabɛti fana kan voilà donc an vidéo tɛmɛnenw fana na an ye kumala koko kan koko a traitement bɛ kɛ cogo min na k'a sɔrɔ fura tɛ traitement naturel min na an bɛ se k'o kɛ koko la donc n ye vidéo k'o fana kan donc n y'o fɔ n bɛna vidéo kɛ fɛn wɛrɛw kan tuguni voilà donc komi chaîne de do tuma bɛɛ an bɛ thème dɔ ta an bɛ kuma o kan voilà n bɛna kuma kɔnɔja kan parce que kɔnɔja ale fana kɛlen don adamadenw sɛgɛn kosɛbɛ voilà donc ani chef typhoïde o fana ye voilà donc o fana ye bana ye min kɛlen don ka adamadenw sɛgɛn kosɛbɛ don n'a nataw la n bɛna kuma kan n ka chaîne sanfɛ walasa aw bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan foyi tɛ kɛnɛya bɔ kɛnɛya ɲuman o tɛ se ka sɔrɔ cogo si n'aw ma kunnafoniya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na o kama ne ni aw an bɛ baro kɛ sibiri o sibiri a kana ɲina 20h wagati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an bɛ kuma banaw kan bi baro n'o ye hypochondrie maladie imaginaire ye a ɲɔgɔnalen don an fɛ yan nɔ kosɛbɛ o kama y'an ɲini bi an ka kuma kan caman ye faamuya caman sɔrɔ a la nka halisa n'a sɔrɔ an ma min faamuya dayɛlɛlen don aw ye wagati bɛɛ lajɛlen na a bɛ se ka ɲininkali kɛ walasa a bɛ se ka kunnafoniyaw sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na sibiri natɔ n'o ye 21h wagati ye an bɛna kuma angine kan n'o ye kandimi dumuni yɛrɛ ye dumuni kununi hali daji yɛrɛ kununi a bɛ digi dɔw la n'o ye n'a bɛ wele angine tubabukan na kan kɔnɔna dimi caman b'a fɔ lamɛn cogo min na an bɛna kuma o fana kan walasa aw bɛ se ka kunnafoniya caman sɔrɔ kɛnɛya kan halisa d'abord merci les antidépresseurs sont mal compris voilà, dans notre société. Est-ce que ça rend dépendant ou rendre fou? Ok. Bon, non. Bon, c'est vrai, il me faut les antidépresseurs, non. Enfin, à l'intérieur, il y a antidépresseurs, donc voilà, maintenant, on va faire froid. Voilà, on va faire froid. Voilà, donc on va théorie. Bon. En société qu'on a, surtout en fiant en Afrique, pour la finale, donc tu m'as fait un coup de ni a fura ɲɔgɔnna b'i bolo u b'a fɔ i ye fatɔ fura t'a la ou bien fɛn wɛrɛw fura t'a la ka sɔrɔ u t'a dɔn voilà donc antidépresseur c'est a tɛ komi furaw don k'a fɔ ko ni mɛnna t'a la k'a tɛ se k'a bila ayi mais laɲini ye min ye laɲini tɛ ka mɛn a tali la voilà donc généralement a bɛ di i k'a ta ka wagati de kɛ voilà pour un but bien déterminé ni objectif atteint a tali bɛ jɔ voilà mais ni mɛnna tali la k'a dama tɛmɛ cogo dɔ la fana o bɛ se ka kɛ sababu ye ni farisogo yɛrɛ bɛna digi a la ne m'a ta yali tɛ lafiya bon n'i m'a ta fana i bɛ min kɔ i t'o sɔrɔ n'o ye lafiya min n'o ka di i yɛrɛ ye walima sunɔgɔ min ka di i t'o sɔrɔ donc o de bɛ na dépendance yɔrɔ ye quoi donc o kama voilà donc maintenant médecin b'a prescrit a b'a f'i ye a bɛ dépend bana la a b'a f'i ye i b'a ta pendant 1 mois pendant 10 mois pendant 3 mois pendant 6 mois voilà donc après a b'a jɔ voilà généralement c'est comme ça voilà mais k'a fɔ k'a bɛ fa don mɔgɔ la non a tɛ fa don mɔgɔ la voilà a tɛ fa don mɔgɔ la bon généralement fura foyi tɛ bila sugu la k'a fɔ ko ni fura dabɔlen don f'a ka bila adamaden na voilà fo n'a kɛra fura min bɛ don trafic siraw fɛ i b'a fɔ an delila ka vidéo kɛ yalala fura ninnu kan yalala fura dɔw la i bɛ se ka fura dɔw sɔrɔ minnu bɛ se ka fa don adamaden na parce que u contrôlé tɛ mɔgɔ si ma laɲini bolo k'a fɔ fura in ka ɲi walima fura in man ɲi mɔgɔ si ma o sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn a dilanna cogo min yɛrɛ la a dɔnnen yɛrɛ tɛ fana donc o la fura sugu bɛɛ bɛ se ka feere o kɔnɔna na dɔrɔgu jugu bɛ se ka feere o kɔnɔna na donc fo a bɛ se ka na ni sababu ye ka na ni fa donni adamaden na mais docteur foyi tɛna fura sɛbɛn i kun k'a fɔ ko i bɛ se ka min ta ko bɛ fa don i la yɔrɔnin kelen non o tɛ yen nɔ voilà o tɛ yen nɔ donc ça veut dire que antidépresseur ninnu olu furaw tɛ k'a fɔ k'a bɛ fa don adamaden na donc n'i y'a di tɔ in ma a bɛ d'i ma kun dɔ de kama nka après a bɛ tila ka jɔ tuguni a tɛ komi i b'a ta i si bɛɛ kɔnɔna na voilà merci
Sissoko, merci encore pour la question et je vous remercie. La question voilà, Alpha. Voilà, ça sera devoir continuer Chugumina. Voilà, merci. Voilà, donc Sissoko, Sissoko, et on peut avoir plusieurs maladies en même temps. Aussi, une maladie empêche autre maladie. Bien sûr, Monsieur Sissoko, voilà, donc, Mega Ningali Javi, parce qu'il n'a pas beaucoup de. Merci encore pour la question, Voilà, donc, moi, donc, effectivement, Banakele, à de combien d'années Banakele, Milako, Banawala Timine. Banachama de Seragnon sur Adamadino. Mais ça l'a mis parce que double tension boula, diabète boula. Voilà, il va falloir Banakoro, Banaboula, enfin, du bout, finalement, boula, pour Kuluchi. Il va falloir se la boula, ou quelque machin. Voilà, donc banacham sera adamaden soro ou be sida ay fana banacham sera adamaden nyongo soro adamaden na o shimi shide nyongo sera la me bebu wa chenike o bebe yike so wi sa ko lodo e ga adamaden ga jena tikela voilà c'est comme ça voilà donc mi ay madron sen sera ay so ga banala kama ama ko le shuri la wala sa ameke na nyma dafalen soro wati de la jenena wala saka na iga fanga alsa bana ina mbo na mbo ga kuma fesa no hypochondrie no maladie imaginaire o maladie imaginaire no hypochondrie na le mena adama deno ni mo gombino na bito ga blabla kuna ga fo abalila o ga sabire asa fana bana wala kana fo no mo bana wala nosophobie mena nosophobie o fana sai sem mesega adama don fana soro wala saka nosophobie remi nosophobie, oui, mon bino, nous le saya kana nauma, walna bana kana nauma. Maroni ya famia. La pratique mo, mabe avec joro, ale kana nasa. Moko do bibaso usran saya nyen fen bela jeni. Ni uyudro, ni barasa kuma fara no uyu bana de bulle. Usran saya nyeba faish. Usran bana nyeba faish, ni bana kuma uyu ya to jugale. Mabe wesran bananye wesran sanye donc le bana de mo chama to fana doko e banay bana de ya to fana bala to e nosophobie voilà ça aussi c'est une maladie naka do fana mina vilo ko fana ka wala sa ko familial ça donc biseka hypochondrie la nosophobie abe seka nyon so mo ko kilina wa sa atigla mo hypochondrie la atigla mo waje de kuma be bana do balela mais nosophobie là en même temps awaje de ko bana do balela en même temps be fana saya kana na soro voilà awara saya tala me awara sara saya kana na le soro donc ni saya ila sara saya kana ne soro ila isa no fana ko bana do bila wala ila joro fana ko bana do bila ka soro lo retila ou fla no nyon soro la donc c'est comme hypochondrie bi atigila nosophobie fana ba atigila voilà c'est un peu ça voilà donc Boula merci beaucoup merci Boula je suis fatigué ici à cause des maladies imaginaires voilà ok c'est vrai. Voilà, donc comme merci Boula. Maladie imaginaire, effectivement, avec mon chamanso. Voilà, mon chamanso, comme Boula, il y a fait Chugumina, avec mon segé. Mais, nous avons fait ça, non. Il goûte la main, non, c'est un mille francs, il y a la vidéo, voilà, c'est ça, on a fait un peu de falen sur nous, nous faisons. Voilà, donc, là, c'est la mille francs, comme il y a 600. Il sera une ligue, la mi-javi, nous nous faisons un peu de fana, nous faisons un nafa, pour ça. Voilà, c'est que donc, alpha maladie imaginaire, il y a qu'on a chama sur la. Voilà, mais am ça côté mindima, il va ni mo ni secrétaire docteur Sola ni psychologue psychothérapeute de no gasega boroke, gasega nyali no tiki ko magasi la famia. Walma ni dana mo do be ga fu mo ni dalen la ko atiki la famia ga jena famia le jien kono avec ko chamando wala hali ba tiki la. Il sega hal na falen ko tiki la mo na sigi blasera. O be sigi yoro ma jama doni walma ni fon bi no ki go midi kuna wati sira udoke wala fon ke fon mu sigi yalla cha ko nya ko chugo ko fara bolo nya je yo ko fon ro na nyono wala am so ko te gon jima mi shibula wala tay sira de medo ima ko sele voilà si nécessaire na fero ko en français ko sira français ko na chama na te français re mani la famera ki ni hali ra nyona ati français re ma et puis avec téléphone merci. Sissoko, merci encore Mohamed Sissoko, voilà. Mais il y a maladie qu'on ignore son nom en français tel que
Mara, Kolochi, voilà, donc, effectivement, voilà, donc, Mara, Kolochi, voilà, donc, en français, et Kolochi, c'est la drépanocytose, hein, drépanocytose, voilà, drépanocytose. Maintenant, bon, Mara, je pense que infection d'ouïe, généralement, c'est ce que je sais, voilà, voilà, donc, généralement, des infections urinaires, nous n'avons pas. Voilà, donc, infection, je pense que c'est ça. Voilà, mais bon, je pense qu'il y a les deux, hein. Voilà. On nous plus bien, voilà, non, sur le cas, c'est la dernière voilà, donc maintenant, voilà, donc c'est un peu ça. Hein? Voilà, donc, pendant toujours, nous, ben, il y a des Adamadona, Adamadon, c'est le coup, voilà, dans Adamadon, c'est le coup, donc nous, ou t'as d'ailleurs sur le Tchougoumina, ou t'as le coup, il y a naï, ou là, à Banasugu, Moumine, nous, le talo Banan, il y a sur le Tchougoumina. Donc, le gars, oui, n'a pas fait un ami pour le loyer, ou à Djanatia Konana. Voilà. Mais voilà, c'est que Banan, nous, il y a qui Banan Sugu Suguma, comme un flag. Voilà, donc, à quelle heure Sugu Sugu. Il a pour nous, il y a donc Kenaka, à ce qui n'a pas pu se faire. Voilà, c'est avec un animal sur le Wati de la Djenena. Okama, ok, merci beaucoup, Sissoko, merci beaucoup. Bon, il y a premièrement, Sissoko, c'est très important, et Anafarago, merci beaucoup, on faut le dire, voilà, on faut le groupe, moi, non, on a pas d'amener le Wati na adresse là. On faut le voir, Bela Djene, il y a non, faut baisser le là. Maintenant, le Wati, on est sur la non, on est boroké, voilà, on est boroké, Kenyaga, voilà, ça, on est Kenyama, d'affaires sur le Wati Bela Djene na. On a fait un d'affaires sur le Wati Bela Djene na. Kadara, Foueti Keneabo. Merci. Ok, d'abord, merci encore. Merci. L'ancienneté peut être posée, le fourmillement dans la tête. Oui, oui, l'ancienneté, bon. L'ancienneté, il y a eu l'ancienneté. L'ancienneté, il y a fait Joro Bujugu. Bon, là, c'est qu'on a moyen. Absega nani oui, c'est vrai, Absega ke. Absega ke. Voilà. Là, il veut même faire nos pieds, voilà, c'est la première là. Mais faire nos pieds. Bon, ni fait enfin, ni jorolendo, walma ni haminendo, ni joro fangana bonya, ka fait degré d'homme. Fait chama le beno, n'a pas sur blada madena. A te komi abila en réalité. Mais de fait que, il va blé pour nous, ma bébé miri minkala. Ma bébé miri wujugu mununke, ma bébé joro wujugu mununke. Fɛn dɔw bɛ yen e yɛrɛ de bɛna bila i kunkolo la k'a fɔ o bɛ ka kɛ ka sɔrɔ en réalité ka sɔrɔ o tɛ ka kɛ voilà donc olu a bɛ fɔ a bɛ komi hypochondrie bɛ cogo min na voilà parce que hypochondrie bɛ base de anxiété ani inquiétude voilà donc plus tard a bɛna angoisse voilà donc a bɛ komi o cogoya mais min bɛ conseiller a tigilamɔgɔ yɔrɔ i ka se ka wuli i ka taa i ka kuma mɔgɔw fɛ. Comme il y a besoin d'un psychologue, psychothérapeute ou alors il y a un mot, il ne va pas ni les gens famille. Non, c'est fou le ni tiens, ni en ce moment là famille de l'eau, il n'a pas de famille. Ni au muso famille, ni chef famille, ni chef muso il m'a la famille, il n'a pas comment réel n'a pas l'oncle. Même si elle a le dima. Il y a sur le bon attend le bino et il peut conduire mes moununa. Il y a sur le modola. Il y a sur le tiana muso dali. Nero kawe nyakaw me lajeli senfɛ fana i b'a sɔrɔ cɛ bɛ kuma bɛɛ bon n b'a histoire fɔ i ye direct la wala tɛ se ka faamuya n ka lajeli senfɛ fana don dɔ la cɛ dɔ n'a muso taara voilà cɛkɔrɔba don bon a bɛ 62 ans 63 ans comme ça voilà donc a n'a muso fana ye musokɔrɔba ye u fila nana voilà donc mais muso y'a fɔ lajeli kɔnɔna na cɛkɔrɔba yɛrɛ m'a fɔ mais ɲininkali kɔnɔna na a entourage la donc musokɔrɔba yira k'a fɔ ko cɛkɔrɔba in b'ale lawuli a cɛ n'o y'a cɛ b'a lawuli tuma bɛɛ dugula fɛ kuma dɔ la 1 heure kuma dɔ la 2 heures kuma dɔ la 3 heures du matin yɛrɛ ou bien kuma dɔ la 5 heures du matin a bɛ sɔrɔ ka wuli ou bien walima dugula fɛ a b'ale lawuli ka bɔ sunɔgɔ la a b'a fɔ ko k'a k'ale dusukun lajɛ a b'a tɛgɛ maga dusukun na a b'a fɔ k'ale dusukun lajɛ ko n'o y'a sɔrɔ ko ale dusukun bɛ ka battement kɛ ka ɲa n'ale dusukun bɛ ka ɲɛnakili ka ɲa k'o lajɛ voilà donc kuma dɔ a b'a fɔ muso yɛrɛ ka tulo d'a la o yɛrɛ m'a bɔ yɛrɛ f'a taara stéto yɛrɛ san voilà stéto ye docteur min don tulo kɔnɔ voilà walasa ka mɔgɔw lajɛ
Voilà, donc docteur vous utilisez quoi c'est voilà ça va de ce complètement là dit. Voilà. Donc amanya ya fa o c'est tout yere do ni ko bla bolo parce que bolo de ce continue va aller là. Voilà, donc c'est tout ma be dugla ka muso la wuli awo do muso kulo la. Awo ko muso ga ale de ce qu'on a dit. Na le de ce qu'on ga batman ke ganya. Wala na le de ce qu'on reste ko ganya ki ganya est le de ce qu'on ma fa ou na so de ce qu'on re jolente. A fin chama fo. Abo ko mi wa ko na re bolo ou de ce qu'on dimba le la no incidence cardiaque. Mais nana la gel ke la la ba juguni furmi mai ngolola. Wala ma la gel ke la gel ko nana ana ga fo dusukun radio kɛra ikokɛliw kɛra ECG kɛra bange analyse fɛn kan ka kɛ jolita min kan ka kɛ fana walasa hali ka taa dusukun sira fɛ wala donc an ye lajɛli sugu bɛɛ kɛ mais an nana k'a fɔ foyi kun tɛ cɛkɔrɔba la en réalité dusukundimi t'a la foyi kun t'a la ale yɛrɛ an ye min sɔrɔ a la dɔrɔn furudimi de tun b'a la wala n'o ye ILSEC ka sojɔdɔnali ye furudimi tun b'a la o don na voilà maintenant vraiment a ye furaw ta furudimi na wala furudimi nɔgɔyara et puis c'est tout. Voilà, donc à quel moment aller semaine kelen ko kana na na ira ko ita de la bali no era du from dralement de ce dimi no era parce que de malgré la fin de ce dimi tala ko ita no era bulal sa de ce dimi malela voilà c'est du contraire voilà mais from tali ko fedron voilà so fui madama et voilà faut du from drama ko fedron ali l'enfiara et puis arrêt buru voilà ça va et puis c'est tout voilà donc conseil dira mais au lieu du from de concentré kuma caman fɔra sɔnni fura in ka di ka da kan y'a ladi k'a la faamuya k'a ɲɛfɔ a ye bana min don k'a ɲɛfɔ a ye a bɛ ka min miiri a kun na k'a ɲɛfɔ a ye a bɛ ka min miiri a caman na i b'a sɔrɔ o tɛ voilà donc a caman na i b'a sɔrɔ o tɛ a bɛ ka fɛn caman de bila a kun na k'a sɔrɔ o tɛ o kama mais o kɔfɛ alhamdulilayi a y'a faamuya semaine kelen kɔfɛ a nalen an y'a ye k'a fɔ foyi tɛ a la voilà alhamdulilayi cɛkɔrɔba bi an bɛ yɔrɔ min na bi foyi t'a la il se porte très bien à merveille. Voilà. Mais après ça, comme il y a une hypochondrie, maintenant fin de de bien, fin de semaine de madame se black, on a fait au début qu'on a ni hypochondrie à là. Nous on a ni banaye, quand on a fait fin de semaine voilà. Donc ancienneté c'est qu'on a ni aïe beaucoup de misère, mais comme la soula, ancienneté c'est qu'on a ni pour me maï, molo konana, kadaka, et hamibu juguminke. Voilà donc c'est qu'on a levé dans les sobis, ne va blé kuna, kafo. Fɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ hali bɛ se ka bana wɛrɛ fana bila i kunna minnu bɛ se k'i lahami u bɛ mana fɛn min ye bɛ jɔrɔ dɔw bɛ se ka kunkolo kalaya ka sɔrɔ a ma se a bɛɛ tɛ bana ye voilà halisa an ka folibaw ye aw minnu bɛ ka lamɛn n ka folibaw bɛɛ lajɛlen voilà kɛnɛya ɲuman walasa ka se k'o sɔrɔ voilà donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri o sibiri 29 waati ni ɲininkali min b'aw bolo kɛnɛya sira kan dogola t'a la foyi t'a la ni ɲininkali min b'aw fɛ a bɛ se k'o fɔ voilà sibiri natɔ n'ala sɔnna an bɛ baro k'o kan fana walima n'aw yɛrɛ fana bolo halisa an ka kuma bana min kan aw minnu bɛ ka suivi kɛ a bɛ se ka proposition fana kɛ a b'a fɔ an bɛ fɛ ka kuma an ka baro kɛ nin bana in kan problème foyi t'a la ne bɛ aw ka ɲininkaliw jaabi o t'a bannen sibiri min nalen an bɛ tila an bɛ kuma o bana in kan walasa aw bɛ kunnafoniya ɲuman sɔrɔ fana o bana in kan o bɛ sɔrɔ cogo min na min bɛ se k'o na n'o bana in sababuya ye a bɛ se ka min kɛ walasa ka kisi o bana in ma walima n'a t'o bana in dɔn n b'o bana fana ɲɛfɔ a ye a bɛ se ka proposition kɛ a bɛ se ka ɲininkaliw kɛ a bɛ se ka hakilinaw fana di walasa laɲini ye min ye n'o y'aw ka kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman ye o ka se ka kɛ a kɛcogo la. D'abord, merci beaucoup pour toutes vos explications. Merci d'abord, voilà, diyara n kosɛbɛ, voilà, pour le suivi. N'a foli b'i fana ye, voilà, ye de wala jɛ ka daminɛ na fo ka taa fɔ a banna. Malgré que réseau perturbé la, réseau ɲagamina, voilà, mais ye kɔnɔni kɛ fo ka taa fɔ a ko sigira sen kan, n ka foli b'i ye o yɔrɔ la kosɛbɛ. Voilà, donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka an bɛɛ kisi bana jugu ma, Ala ka an bɛɛ kisi bana jugu ma. Bana jugu bɛ na ni sira o sira ye, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma. Ala k'an bɛɛ lajɛlen ka laɲini sabati, Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Bana fana, an bɛ se ka hakili to bana la an yɛrɛ la cogo min na, ka kisi bana jugu ma, kunnafoniyaw ɲini ka dɔn banaw kan, ka kunnafoniyaw ɲini ka dɔn walasa an bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na, Ala k'o hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen fana ma. Merci, n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen, a kana ɲina sɔni an ka kuma jɔ, dans quelques minutes an bɛna kumaw jɔ, an bɛna baro bila. Mais sɔnni o cɛ ni ɲininkali b'aw fɛ halisa a bɛ se k'o ɲininkali in kɛ walasa an b'o jaabi joona
ni a bɛ fɛ fana an ka kuma bana min kan ni bana bɛ min intéressé voilà parce que bana ko ye fɛn dɔ ye diɲɛ bana ka ca bana tɛ se ka fɔ ka ban bana bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ yɛrɛ dɔnnen tɛ fɔlɔ voilà min dɔnna o de bɛ ka furakɛ minnu dɔnna kuma bɛ ka k'olu de kan mais bana wɛrɛ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ma dɔn fɔlɔ misaliyala coronavirus nana sisan nɔ o kun dɔnnen tɛ diɲɛ kɔnɔ o kɛra bana kura ye min nana diɲɛ kɔnɔ ni mɔgɔw kun t'a dɔn voilà donc maintenant an ka laɲini tɛ mais sɛgɛsɛgɛli caman yira sɛgɛsɛgɛlikɛlaw dɔw jateminɛlikɛla dɔw y'a yira k'a fɔ san tan o san tan bana kura dɔ bɛna diɲɛ kɔnɔ min ɲɔgɔnna ma deli ka na voilà donc sɛgɛsɛgɛlikɛla caman ɲininikɛla caman y'o de fɔ donc o b'a yira k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ bana minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ a ka ca a bɛɛ tɛ se ka dɔn ka ban a bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban hali n'aw de bɛ fɔ a kan hali taw de bɛ fɔ a kan donc minnu dɔnnen don kuma bɛ kɛ n'olu de ye donc ni bana dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ o bɛ dɔ nafa dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ o hali t'o la mais n'a sɔrɔ diɲɛ bana bɛɛ i k'a bɛɛ dɔn i ka caman dɔn a la hali n'i t'a bɛɛ dɔn hali anw yɛrɛ minnu ye kɛnɛ tɛ an tɛ se k'a bɛɛ dɔn mais i bɛ min ka minnu dɔnnen don kosɛbɛ i ka se ka faamuya sɔrɔ la walasa i kisi bana jugu ma donc o bɛ se ka adamaden nafa kosɛbɛ voilà o bɛ se ka adamaden nafa ok merci El Heba merci beaucoup bonsoir foli diyara merci bienvenue voilà donc voilà comme a b'o je ni ɲininkali b'i fɛ i bɛ se ka ɲininkali kɛ n b'i jaabi voilà walasa i bɛ se ka kunnafoniya sɔrɔ kɛnɛya kan toujours wagati bɛɛ lajɛlen na voilà comme n y'a fɔ cogo min na an bɛ kuma banaw kan mais n'i y'a sɔrɔ bana dɔw bɛ yen nɔ fana k'a fɔ e bɛ fɛ ka kuma o kan walasa i bɛ se ka kunnafoniya sɔrɔ o de ye haminako ye i bɛ jɔ o la su ni tile i bɛ se k'o fana fɔ n bɛ se ka baro k'o fana kan don dɔ la walasa tɔw fana bɛ se k'o bana in fana nafa sɔrɔ a bɛ se k'olu fana nafa u ka diɲɛnatigɛ la cogo min na voilà. Voilà, donc maintenant, il va donc en retard la donner. Voilà, donc, mais depuis, on a donné une heure de temps, bon. Voilà, moins 3 minutes à une heure de temps, ça va. Dans un échantillon fort, voilà, 10 borok, mais il faut contrôler la maladie imaginaire. Voilà, donc, on a là, il y a une qui est la fin, on a une qui est javi. Voilà ça, on va faire la Kenya, on a fait une masse sur le bon encana. Donc, ne live mun kɛ n bɛ kuma mun kɛ bon a caman na n bɛ se k'a fɔ a bɛɛ la n b'a kɛ bamanankan na bon caman y'a dɔw ye ɲininka mun de la n t'a kɛ tubabukan na n b'a kɛ bamanankan na voilà donc mais caman y'a kanu fana a kɛra bamanankan na diyar'u ye ka d'a kan fɛn caman bɛ yen nɔ o tun bɛ fɔ tubabukan na olu tun t'o mɛn fɛn caman bɛ yen u b'a lamɛn tubabukan na a bɛ tɛmɛ o kulo kan walima u b'a lamɛn dɔrɔn u bɛ tɛmɛ mais u yɛrɛ nafa yɛrɛ min ye a n'a dabɔra min kama o t'o sɔrɔ ka d'a kan tubabukan faamuyalen tɛ bɛɛ fɛ kosɛbɛ voilà mais siyɛnni sababuya la fɛn caman bɛ yen nɔ u bɛ fɔ bamanankan na u b'a faamuya a bɛ don u tulo fɛ ka ɲa olu minnu bɛ bamanankan mɛn fɛn minnu fana bɛ yen nɔ n'u ma kalan jan bɛ kɛ n'u ka tubabukan ma taa yɔrɔ jan donc a b'olu nafa fana kosɛbɛ u bɛ se ka kunnafoniyaw sɔrɔ kɛnɛya kan mais lɛbu don a tɛ se ka sɛbɛn direct la voilà mais n ka vidéo la i b'a sɔrɔ ni vidéo kɛra bamanankan na sɛbɛnni o bɛ kɛ tubabukan na walasa mɔgɔ minnu ma kalan mɔgɔ minnu tɛ bamanankan mɛn olu ka se ka a kalan tubabukan na walasa u bɛ kunnafoniya sɔrɔ ka d'a kan caman ɲini minnu tɛ bamanankan mɛn jamana wɛrɛw kan minnu tɛ Mali ye ka d'a kan siyɛnni lajɛlen don diɲɛ fan bɛɛ voilà dans les 4 coins du monde diɲɛ fan bɛɛ voilà Amérique Europe Asie Afrique partout dans le monde a lajɛlen don yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na donc olu caman y'a ɲini k'a fɔ minnu bɛ lajɛli kɛ ko ka sɛbɛn français la walima anglais la walasa u bɛ se ka faamuya n'an y'a préféré ka taa sɛbɛn français la kuma ye francophone ye mais anglophone minnu b'a suit u bɛ se ka traduit autrement mais an kɔni b'a sɛbɛn français la walasa mɔgɔw bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ mais kuma a bɛ kɛ bamanankan na walasa maliyɛnw ani jamana minnu bɛ yen ni bamanankan bɛ fɔ yen nɔ kosɛbɛ u ka se ka faamuya jɛlen sɔrɔ faamuya ɲuman sɔrɔ kɛnɛya kan ka d'a kan siyɛnni kan hamina tɛ foyi ye aw bɛ se ka kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ cogo min na bamanankan na tubabukan na sɛbɛnlen na ka faamuya sɔrɔ banaw kan banaw yɛrɛ ye mun ye banaw bɛ sɔrɔ cogo di banaw taamasiyɛn ye jumɛn banaw kɔlɔlɔ ye jumɛn ani i bɛ se ka mun de kɛ walasa k'i kisi bana jugu ma ka d'a kan jugu kelen bɛ adamaden na diɲɛ kɔnɔ o ye bana ye jugu foyi tɛ mɔgɔ la ni bana tɛ i t'a dɔn k'a fɔ jugu yɛrɛ ye bana ye ko ni bana y'i minɛ k'i dɛsɛ i diɲɛ kow kɛli la fɛn dɔ nege b'i la k'a kɛ i tɛ se k'a kɛ fɛn dɔ ka di k'a kɛ i tɛ se k'a kɛ ka d'a kan bana kɛlen don k'i dɛsɛ o don de i bɛna dɔn k'a fɔ bana ye
adamaden jugu fɔlɔ ye jugu tɔ ninnu fura bɛ se ka sɔrɔ olu la olu tɛ se ka foyi tiɲɛ ye mais bana bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ye donc o kama an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛɛ kisi bana ma voilà halisa an ka foli b'aw ye bon halisa an ka foli b'aw ye aw minnu ye n lajɛ ka taa video daminɛ ka taa live daminɛ na fo ka taa se live banna sisan nɔ donc an bɛna live kun cɛ yan nɔ an ye 1 heure sɔrɔ an y'an ka heure 1 sɔrɔ voilà donc mais ni baro siɲɛ wɛrɛ baro la komi y'a fɔ an bɛna kuma angine kan donc minnu fana n'a bɛ fɛ ka kunnafoniya sɔrɔ angine kan angine yɛrɛ mun ye n'o ye kan kɔnɔna dimi ye n'a bɛ hadamaden bali dumuni kɛli la n'a bɛ hadamaden bali kan kɔnɔna la dumuni tɛmɛni jimafɛnw tɛmɛni hali daji yɛrɛ kɔnɔ n'a bɛ hadamaden balo la n'a bɛ se ka sababu ye ka na kɔlɔlɔ lase hadamaden ma n'o ye kɔlɔlɔ caman ye a bɛ se ka kɛ hali dɔw yɛrɛ k'u bɔnɛ u ni na n'a juguyara ka se cogoya dɔw ma donc an bɛna baro k'u kan sibiri natɔ 21 heures wagati n'a sɔrɔ aw bɛ fɛ ka kunnafoniya caman sɔrɔ o fana kan a bɛ fɛ ka question poser o kan walasa ka ɲininkaliw ka se ka jaabi a ka se ka kunnafoniyaw sɔrɔ an bɛ rendez-vous di ɲɔgɔn ma sibiri natɔ an bɛ jɛ ka baro k'u kan ne ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw minnu ye n lajɛ ka taa video daminɛ ka taa live daminɛ na fo kana bila sisan na an b'a fɔ o la ok bye bye merci beaucoup